entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka a sɔrɔ a la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi tɛnɛ juin kalo tile 3 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Fundamela bi feminye sanankɔrɔbakaw ka centre solaire brigiden fɔlɔ dali min ni o tara jɔ megawati 100 la o kɔfɛ safotaw olu ta brigiden fɔlɔ o dara megawati sibirido juin kalo tile fɔlɔ san 2024 feminye Cagadugu jalakɔrɔkaw olu fɛnɛ ka brigiden fɔlɔ o dara min na de nati jɔ fo megawati 100 o la Cagadugu ale bɛ selenge o lamini na selenge bɛ Buguni o mara la ni centre solaire saba in kɔni ale bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛna taa jɔ fo megawati 400 na an ka jamana kɔni 100 sara o 100 sara an ka jamana bɛna 47 ni ka o de sɔrɔ ka fara an ka kuran kan o bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ megawati 650 la an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taga se CNT o ɲɛma ma ni o ye colonel Maliki Jaw ye ani gouvernement ma caman. Kalo jiripa ni o ye an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso ye u bɛ kunnafonidilaw ni ka olu wele ka kalo kunnafoni ni ka o da kunnafonidilaw olu kulo kan mais kalo o kunnafoniyaw dira bi juin kalo tile 3 san 2024 kunnafonidilaw olu ma a kɛra diripa ale so yɛrɛ o kɔnɔna la walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ aw ni an ka jɛ ni ka a lamɛn. O opération de bɛ sen na hali bi donc ni mun daminɛna Bawulen kɔnɔ o de taala laban fo Mauritanie frontière la jusqu'à ce que baara minnu kɛla yen a nana ni furuku ye ani an sigiɲɔgɔn cɛ n'o ye Mauritanie ye mais hali bi faamaw b'o o wulikajɔ in kɔnɔna de la n'o wulikajɔ in jateminɛ dangari caman kɛla jatigɛwale mɔgɔw la kalo tɛmɛnen na comme kalo tɔ 2 tɛmɛlen kɔnɔna na mais an tɛ se k'a fɔ ko dangari kɛl'u la petepetew parce que hali bi u fanga n'an wulila ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa mugu jugu de don dugukolo la ni an ka finitigilamɔgɔw bɛ tɛmɛ o bɛ se ka olu dangari k'u la cogo min na donc k'a fɔ ko u k'u jɔ k'a fɔ u bɛ kɛlɛ kɛ an k'u jɔ face à face pour ka kɛlɛ kɛ o fangaba t'u la tun donc o de hukumu kɔnɔna na komi dangari kɛlen b'u la kosɛbɛ u y'a lajɛ Jafara bɛ yen ne ye jateminɛ kɛ nin kalo tile 3 u taala dangari kɛ an ka sigida dɔ la an ka finitigilakaw ka sigida dɔ la o kɛla Jafara bɛ donc an ka mɔgɔ 5 bɔnɛn'u ni na ani ka mobili dɔw tiɲɛna mais u y'a essayer k'o ɲɔgɔn fɛnɛ de kɛ Muruja nin kalo tile 26 n'o dimanche jan tɛmɛnen ye mais u tun sigilen tɛ ni mun ye o de y'u sɔrɔ ye donc n'i ye jateminɛ kɛ an ka mɔgɔw ye dangari k'u la sur place a don kelen na ani tile 2 minnu dal'o kan
an ye jatigɛ wale mɔgɔw u ka su 100 ɲɔgɔn de ta alors n'i ye jateminɛ kɛ hali jumadon tɛmɛlen ɲɛmɔgɔ mun bɛ Kati n'o de bɛ Muruja zone Ɲara zone n'ale de b'o kunna a ye kibaruya dɔ d'an tulo kan k'hali bi Murujakaw nana su dɔw ko f'u ɲɛna Muruja kungo kɔnɔnaw na donc vraiment a kɛla masiba u ma kosɛbɛ u tun hakili la k'u bɛna se mun sɔrɔ an kan donc o de nana kɛ masiba ye u yɛrɛ bolo donc o ɲɔgɔnna camanw de kɛla n'i y'a ye u bɛ munumunu na c'est que dayɔrɔ t'u la sigiyɔrɔ t'u la jɔyɔrɔ t'u la bi in na parce que aw ka finitigilakaw de b'u kɔ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa dangari k'u la u sigida bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka dangari kɛ u sigidaw fɛnɛ na. Defu kimeli baraw ulu damnena bi tɛnɛ juin kalo tile 3 san 2024 ani an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a kalanden bɛ t'i jɔ maa 300 ani 49 ni a kunkanfɛn o la o y'u tila kalanso 200 ni a kunkanfɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye lakɔlɔsibaw ye sa olu kɔni bɛ ka u ka baara ni ka o kɛ a kɛcogo ko ɲuman o la lakɔlidenw olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don kimɛli ale kɛli la. Fintigilakaw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye n'ale bɛ wele ko Umaru Jara tɛnɛn tɛmɛnen ale kɔni taara i ɲɛda an ka fintigilaka minnu kɔni ni olu jogina ka u to kɛlɛ la u bɛ dɔgɔtɔrɔso min na sa o de ye Kati dɔgɔtɔrɔso ale ka taga se polyclinique min fɛnɛ bɛ Katikaw olu fɛ yen nɔ a taara bingani wale min ni a kɛra lɛrɛ 24 kɔfɛ a taara ni ka taga i ɲɛda fintigilakaw olu kan ka se ka taa duwawu don ni ka o kɛ u ye. Ni wagati na an bɛka don samiya ale kɔnɔna la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye ni maa ninnu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ni wagati na samiya donda in o la san yɛrɛ kunfɔlɔw kɔni nana yɔrɔ caman olu la u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ so minnu kɔnɔna la so yɛrɛ kɔni tɛ tantiw olu de don min n'u yɛrɛ b'a dilan ka don a kɔrɔla la tile ale ni fiɲɛ kɔni dadigiba kɛ ni tanti ninnu yɛrɛ kɔni na san yɛrɛ kɔni fɛnɛ mana na o bɛ n'a kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen o la u bɛ k'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ ko k'a lajɛ ka dɛmɛ don u ma yani samiya kɔni ale bɛ don an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ taa studio tamani ka kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taga yɔrɔ min na sa o de ye an sɔngo ye dɔgɔjɔla dɔw kɔni bɔtɔ u ka dɔgɔjɔ yɔrɔ o la an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ a kɛra Bura dugu la Bura ale ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo de don dɔgɔjɔla ninnu yɛrɛ kɔni bolaminɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna u la ka taa se u ka jagominɛw yɛrɛ fɛnɛ kɔni min tɔ tun b'u kunna u ye o minɛw la k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye seli masurunya in kɔni bingani wale kɔni o de bɛ caya ka ɲɛsin dɔgɔjɔlaw olu ma. Fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye bagankulu dɔw ni ka olu jaso a kɛra mɛ kalo tile 30 tɛmɛnen a kɛra orokunta ale bɛ bankasi o lamini na u donna dugu kɔnɔ wagati min na sa u ye marifa kɔni ni ka o de ci sanfɛ dugulamaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye u yɛrɛ ɲini u taara n'u ka bagan olu ye nin ye a siɲɛ filanan de ye dɔgɔkun o kɔnɔna la kari tɛmɛnen fɛnɛ na u ka bagan kɔni bɛɛ lajɛlen ni o ye Sagabala dugulamaw ye ka taa Sagabala ale bɛ Dinbala sigida o la u taara n'olu fɛnɛ kɔni ka baganw bɛɛ ye. Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 31 maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛnɛ ye muso dɔ n'a cɛ kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na a kɛra kɔna ale bɛ Mopti o mara la a yirala seerew fɛ k'a fɔ ko nin walajugu kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na muso in yɛrɛ kɔni ale bɛ dumunifɛn ni ka o de feere cɛ yɛrɛ kɔni ale ye finitigi kɔrɔ kɔni ye u kɔni kelen k'u ka nin walajugu kɔni kɛ sa u taara u taa yɔrɔ yɛrɛ kelen kɔni o ma a se ka dɔn. Bisima ni ale ye dolancila ba ye ni malien dolancila do ale kɔni bɛ Tottenham ni a bɛ Ligue 1 o kɔni na ni cɛba in yɛrɛ kɔni ni o ye dolancila ye u kɔni ye ale ka bolola montre ni ka o de kɔni suɲɛ an bɛ se ka fɔ ko u bina kan ni ka bolola montre kɔni ka amina la a kɛra sibiri su ka dugujɛ kari sɔgɔmadafɛla o la kunnafoniyaw kɔni olu dira ni ce matin maaw olu fɛ a yirala k'a fɔ ko bolola montre in yɛrɛ kɔni a musaka bɛ
t'i jɔ fo euro wara ba 300 o bɔɲɔgɔngo maa minnu kɔni ye bingani wale ta ni ka a sɛgɛrɛ a maa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kun kelen do ka o ɲɛda ni ka o de datugu if bisima a kɔni taara damakasi sɛbɛn ni ka o do polisilakaw olu fɛ yen nɔ. Amita ko kan kibaru la amita Burkina Faso kaw ulu feno u ka jamana marabaw kɔni tracteur chama ni ka o de san ka o cari u ka dugu kɔnɔ ulu la kɛrɛnkɛrɛnna sa sɛnɛkɛ yɔrɔ ulu la ko tracteur ninnu kɔni ka taa sɛnɛ kunfɔlɔ ni ka olu bɛɛ lajɛlen ka o kɛ ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw u ma dɔrɔmɛ kelen ni ka o bɔ a kɛ kun ye walasa ka se ka sɛnɛ ni ka o nɔgɔya sɛnɛkɛlaw ulu ma u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Ibrahima Traoré tracteur in bɛ t'i jɔ fo tracteur 400 o bɔɲɔgɔngo la a y'a di u ka ministre ma ministre so mini a ɲɛsinen bɛ sɛnɛ koɲɛw olu ma. Irisiw ka ministre min bɛ yen ni a ɲɛsinen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ale makɔnɔnen do bi juin kalo tile 3 san 2024 Congo Brazzaville kaw olu fɛ yen nɔ min ni a bɛna taa tile 2 bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ yen nɔ nin ye a siɲɛ 2nan de ye ni a kɔni bɛ taa Kongolaw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Sergeya Livron ye a taa ko fɔlɔ kɔni o kɛra juillet kalo san 2022. Mali kunnafoni jabarani na jabo aw kulo garzɛ kɛra nin kunnafoni damana de bi ni ka da kelengena bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.